Sisan an bɛ mananin an ka saki dilantɔ kɔnɔna la ji duuru duuru ta ye bari an y'a a jateminɛ ale jɔyɔrɔ ka bon an ka ɲamanko la bibi in na kosɛbɛ. Kuma dɔw la u b'a jeni, kuma dɔw la u bɛ t'u u fili fosi kɔnɔ n'a cayara paseke bilayɔrɔ t'u la, a man girin a ka ca. An y'a ka saki dilan n'a ye yalasa a nafa bɛ se saki ma paseke ji tɛ don a kɔnɔ hali ni san y'i ci k'a fɔ ko san bɛ wuli la n ka boli ka don yɔrɔ dɔ la n ka minɛnw ka na fo san ka tigɛ i bɛ se ka t'i ci la san kɔni b'i ka minɛn ɲigin yɔrɔ o yɔrɔ ka nin saki in kɔnɔ a bɛ gan dɛ. An y'a o de la ka manani kɛ saki kɔnɔ. A bɛna san a bɛna a bɛ san bɔ, a san kelen ma dafa kosɛbɛ. An y'a daminɛ utikalo la salon mana a tɔmɔli kun ka gɛlɛn bari o wagati min na ne y'a daminɛ ne kun bɛ bɔ serimaliyɛn dɔ la, o kuma i kunkolo dɔnnen don dɔɔnin ni mɔgɔ mɔgɔ y'i ye o b'i filɛ n'a ɲɛjugu ye e bɛ bɔ tele la e bɛ mun ɲama tɔmɔ la. U y'a faamuya ka a dɔn ka fɔ i ma ɲɛ sɔrɔ ko la de i ma kalan de bɛ ne bolo de la sigida lakanali ko n y'o de kalan kɛ kɔfɛ kuma ɲɛfɔw kɔfɛ u caman y'a faamuya. N bɛ k'a tɔmɔ mɔgɔ caman bɛ n'a di yan sisan minnu y'a lakodɔn ji gilanna ninnu yɛrɛ minnu bɛ ci u bolo caman bɛ n'u diyan. An sigidala mɔgɔw caman bɛ n wele hali kan ko in yɛrɛ la caman bɛ n wele k'a bɛ ɲɛ olu fɛ yen u bɛ se k'a bila n ɲɛ n bɛ taga ta a caman b'a di yan fu a daminɛ na an ma musaka bɔ. N ye n sigi ka miiri de fɔlɔ, jateminɛ de y'a a jigin kɔnɔ bari sisan la degunw na hali saya kɛnɛw kan u bɛ nin sumanin ninnu de ji ninnu de di mɔgɔ ma ni jama wulila i b'a to ne fan bɛɛ kɛcogo t'a la. O de ye n bila ka n sigi ka miiri ka sɔrɔ a la. An bɛ kɛ n y'a fɔ cogo min na a bɛ ɲini ka na san kelen bɔ nin kura in kɔfɛ nin y'an filanan ye. An ye dɔrɔn o don na a carila a nin in kɔni na nin y'an filanan ye a bilala kan a bɛ san hali n'a sɔrɔ a ka gɛlɛn dɔɔnin paseke mɔgɔw bɛ kule n'i y'a sɔngɔ fɔ dɔrɔn u b'a fɔ e fɛn min bɛ jisuma mana dɔrɔn k'a kɔnɔ i tɛ se ka dɔ bɔ a da la baara baden b'a kɔfɛ i n'a fɔ a yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na ne bɛ kɛ kelen kelen sigi saki fini bɛɛ la ka kila ka a kalaliko ɲɛɲini manani ko ka jugu n'o bɛɛ ye i bɛ se ka kile kelen kɛ mana kelen mana ɲɛ kelen fitinin so ɲɛ kelen kan i tɛ kila a baara ka misɛn dɔɔnin. Dɛmɛbaga tɛ na fɔlɔ an dɛmɛbaga ko yɛrɛ bɛ na fo ka se nin wagati in na an ma dɛmɛbaga ye fɔlɔ. Awɔ an bɛ fɛ ka ɲama ko yɛrɛ de ɲama yɛrɛ kɛ an ka ye ka bonya ka tɛmɛ nin bɛɛ kan yalasa ka se ka ba sɔrɔ ɲamanko hokumu kɔnɔna la. O de y'an ka ye ka se ka an tɛ fɛ ka dan segi dɔrɔn ma an bɛ fɛ ka mana suguya wɛrɛw fɛnɛ fɛn wɛrɛ la i n'a fɔ mɛbili i n'a fɔ sigilanw an bɛ fɛ k'olu bɛɛ kɛ dɛmɛbaga ko b'an na ala ko tiɲɛ fɔ ko b'an na ka se ka hali ba kɛ walasa a kana dɔrɔn na. Ne bɛ mun f'u ye o ye fɛn bɛɛ bɛɛ ye de ye. Ɲamanko tun bɛ yen ne ye n sigi ka miiri ne bɛ sɔrɔ a la. Baden wɛrɛw bɛ yen hali sisan ɲama ɲama suguya ka ca bɛ yen nɔ ni mun bɛ se k'a miiri tiɲɛ na ka ɲini an ye o bɛɛ ye de ne b'a f'u ye u ka n'u sigi k'u tɛgɛ da u sen kan bɛɛ tɛ taa la dɛ u bɛ se ka wuli ka fɛn caman k'u yɛrɛ ye bɛ fan bɛɛ.